Bien. Ka foli di an filɛbaga ni an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kana diɲɛ nin waati na an bɛ aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ an kilenna hɛrɛ la ala ka an si hɛrɛ la ka kɛ ni bidon ye an y'a kanu min ye Bubakari Jawara ka na bi ka a ɲininka fɛn caman na sabula an y'o de fɔ laadala aw bɛ deli k'a ye dɔgɔkun furacɛw kɔnɔna la ni koba minnu kɛra Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ boli ka Bubakari Jawara sɛgɛrɛ ani a ɲɔgɔn caman walasa ka aw maliyɛndenw ka aw kunnafoni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fan 14 bɛɛ lajɛlen na pour que aw ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ aw yɛrɛ ka maliyɛndenw da walasa Bubu an bɛ a ɲini fɛ i ka foli di an ka abonnés bɛɛ lajɛlen ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali baabu ye. Bon an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bisimila don o don an b'a ye k'a fɔ hakilina wɛrɛw nana tugun kunun an sigira an ye fɛn caman fɔ bon bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ hali bi ko caman wɛrɛw kɛra tugun donc an bɛna an da don minnu na k'a walanwalan donc o siratigɛ la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bɛɛ bisimila donc ɲininkali minnu b'aw fɛ aw de bɛ olu latigɛ sisan. Ayiwa Bubu an yɛrɛ b'i fo an bisimila la ko kura i ka yɔrɔ la ka d'a kan n'an y'i wele san ni waati bɛɛ lajɛlen na k'an mago b'i la kunnafoni di tasira kan i bɛ an bisimila an b'i ci an b'i fo o la i ni ce fasojɔ la min ye nin dɔgɔkun furacɛ tɛmɛnen kɔnɔna la Imam Mahamudu Diko kulu min bɛ ale tɔgɔ la ni an k'a ma CNC ni u jabalaba bɛn bɛ Bako Jikɔrɔni ma nin kulu in u ye a yira k'a fɔ ko min ye ko retour à l'ordre constitutionnel ko an ka segin an kɔ u la sabula u ye fɛn caman fɔ wa kulu in yɛrɛ kelen tɛ dɛ min ye mouvement Jigiya Kawural o tun bɛ yen ka taa se mouvement caman ma nin bɛɛ lajɛlen bɔra an ko kulu ma ko synergie d'action pour le Mali une nouvelle opposition k'o de daminɛtɔ filɛ nin ye Bubakari yala i bɛ se ka mun fɔ sabula tuma bɛɛ n'an ye imam ka maaw ye a bɛ maa sira ka d'a kan Ibɛrɛm Bubakari Keyita ale ka taali la nin semasi kelen a tun b'a la. N'an y'a ye k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka kulu wɛrɛ sigi sen kan nkɔ tuguni ka wuli k'a fɔ ko ka sariya ka segin a kɔ a bɛ maa siran e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ninnu ka yeta in na. D'accord, n b'aw fo nin na ça c'est des questions trop politiques politique kuma ninnu filɛ nin ye n bɛ segin kan k'a fɔ aw ye ne fɛla koba tɛ parce que an tɛ politique wagati la an bɛ wagati min na ça c'est d'abord la survie de la nation jamana de tunden don jamana de talen don otage la bi ne jateminɛ kɛ échec politique de y'an bi o kɔnɔ donc en tant que niveau dɔw bɛ yen n'an ma se o ma politique o kuma yɛrɛ de ye fɛn ye min n'a dagalen tɛ mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ n'i y'a ye politicien dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan nin wagati in na parce que en réalité kulu caman de tun bɛ yen min kun sugu ma dɔn quoi an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman tun bɛ ka taa don mouvement société civile tɔgɔ la u bɛ ka taa don société civile la k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ société civile alors que c'est des mouvements politiques kɔsa in na de mɔgɔw b'a commencer k'u ka ambition yɛrɛ dévoiler et réellement k'a fɔ n ye nin ye mais en réalité mais avant i tun b'a ye fɔlɔ-fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ wuli de gɛlɛya ko jamana ka gɛlɛn an bɛ wuli nin na bɛɛ tun b'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ mais peut-être en réalité en finalité ambition politique de tun bɛ yen donc fo ka n'a kɛ parce que politique ye fɛn fila ye soit n bɛ fanga mara ou bien n bɛ fanga bɛ mara ne hakilina ye ça fait n bɛ mɔgɔ lasigi fanga la n bɛ baara kɛ a bɛ baara kɛ ni hakilina ye mais an y'a ye k'a fɔ transition kɔnɔna la fɛn caman bɛ ka dévoiler fɛn caman b'a la ka dɔn mais n'i y'a ye mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan siɲɛ caman politiquement k'a fɔ k'u bɛ transition dafiri dɔwɛrɛ tɛ transition yɛrɛ il y a pas de consensus politique au sein de même de la transition o gɛlɛyaba de bɛ transition kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛ transition kɔnɔ parce que n'i ye CNT composition ta k'a jateminɛ k'a lajɛ CNT sigilen don ni politiciens de politiciens ani jɔn ani mouvement patriotique minnu bɛ yen n'u ye fanga renverser CNT sigilen bɛ n'o mais n'i y'o ta k'o lajɛ o mɔgɔ caman bɛ yen bi transition ni minnu man di olu ka mɔgɔ donnen de CNT kɔnɔ donc maa dɔ bɛ CNT kɔnɔ mun ni maa caman bɛ CNT kɔnɔ olu bɛɛ minnu filɛ bi mankan na o y'olu ka mɔgɔ dilenw de lisi kan c'est la raison pour laquelle transition est un volet politique c'est un échec total mɔgɔw sugu dɔnnen tɛ dɛ n'i y'a ye hali CEDEAO bɛ k'i cɛsiri transition nɔfɛ parce que u ɲɛ bɛ côté politique de la échec politique min bɛ yen CEDEAO bɛ k'o de exploiter même France n'i y'a ye France b'a kɔ a bɛ France kunna à tout moment Mali ka transition tɛ se ka se au bon port parce que a b'u kunna u ka mɔgɔw de don yɔrɔw la donc o mɔgɔ caman de bɛ yen min bɛ CNT kɔnɔ a ka ca ni maa joli ye min ye ninnu ka mɔgɔ sigilenw ye CNT kelen kelen kɔnɔ
n'i b'a jateminɛ kɛ o mɔgɔ caman de bɛ yen mais ils sont inertes ils savent u tɛ ka mouvement fo ils sont très silencieux. Mais Boubou Adou fera que CNT jɔyɔrɔba ka bon an ka taa. Non, CNT jɔyɔrɔba ka bon il est là plutôt. Pour minimum tara et le contenu local là. Loi flamin tara au kama. Mais au loi en kɔnɔna la minɛ o donna mɔgɔ caman na u tun bɛ fɛ k'u san. CNT yɛrɛ kɔnɔna la minnu tun bɛ fɛ ka voter non. Maa sɔrɔ CNT kɔnɔ. Maa tun bɛ CNT kɔnɔ min ni minɛw tun bɛ complot la. Min tun bɛ fɛ ka voter non. N'a kun y'a sɔrɔ ko militaire kun tɛ CNT kunna ça sɔrɔ CNT kun kɛra branche politique de opposition kun b'i servir min na ka tila k'a fɔ k'a bɛ transition kɛlɛ n'a ye. Mais Dieu merci non tu sais n y'o de f'i ɲɛna n ko débat volet politique ninnu filɛ nin ye parce que Mali ma se politicien sɔrɔ ye ça je te dis malien politicien bɛ fɛn kelen de bila a kun na ne de ye kɛlɛ kɛ ne de ne fanga ka kan o ye erreur de ye politique la ça fait chaque fois an bɛ na ni révolution de ye ka sɔrɔ an bɛ ka politique de kɛ. Alors qu'an bɛ fanga min kɔnɔ bi révolution de don politique tɛ dɛ révolution de nana ni fanga in ye mouvement politique foyi tɛ mun bɛ se ka fɔ k'ale de nana ni transition ye révolution populaire de nana n'a ye o révolution populaire mun filɛ nin ye o nana revendiquer par des mouvements politiques donc o de gɛlɛya bɛ transition kɔnɔ donc sɔrɔsiw ye erreur kelen de kɛ o erreur fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bandaw sigilen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ baara dɔ ambition de tun bɛ sɔrɔsiw la k'a fɔ ko ka sécurité ni défense k'olu sigi sen kan o tun ye sɔrɔsiw yɛrɛ ka ambition ye o waati kelen na bandaw fana tun t'o logique kɔnɔ sɔrɔsiw ka responsabilité ta ka bandaw bɔ yen k'u sigi mais sɔrɔsiw kelen k'u sigi sɔrɔsiw kun kan ka fɛn min ye mouvement patriotique minnu tun bɛ parce que mɔgɔw ko mouvement M5 dɔrɔn tun tɛ mouvement caman de farala ɲɔgɔn kan o mouvement kulu caman de farala ɲɔgɔn kan donc o mouvement patriotique minnu bɛ yen sɔrɔsiw kun kan k'u sigi n'olu ye ka kuma an bɛ jamana baara ka taa bila nin wagati in na donc yan'o cɛ an bɛ formation politique an bɛ classe politique kuraw bɛ dilan hakilina ça fait olu bɛ ka transition baara ni hakilina min ye an k'an jɔ an yɛrɛ la souveraineté retrouver ka kan an ka kan an yɛrɛ ye ka sonyali kɛlɛ ka yurugu kɛlɛ fo u kun o ɲɔgɔnna branche politique de fana de dilan c'est pas les anciens politiques là min bɛ bɛn olu ma a k'i n'a fɔ n'i ye erreur non CNT tɛ erreur kɛra u fila ka sɔrɔsiw ni mouvement patriotique minnu ye ɲɔgɔn ta u kɛ ka to ka ɲɔgɔn ta erreur kɛra yen de parce que erreur kɛra cogo di voilà a kɛlen n'a fɔ n'i ye CTN moteur sigi mobili la a tɛ taa n'a ye sɔrɔsiw mago bɛ Mali min na olu mago bɛ Mali façon min na k'an bɔ Faransi bolo k'an bɔ CEDEAO bolo k'an ka wari créer an k'an jɔ n'an yɛrɛ ye an ka kɔngɔ muɲu an ka ɲani muɲu an k'an jɔ ka fɛn caman muɲu o parti politique minnu tun bɛ ka jamana mara san 30 tɛmɛnen olu ma labɛn o kama o tɛ se k'o système soutenir donc olu kun kan ka sigi de o ni mouvement patriotique ye ka yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa nin direction de la mais an bɛ fanga baara ka dan nin wagati ma o temps kɔnɔ aw minnu ye mouvement ye aw bɛ se ka formation politique dilan ka na fanga ɲini o sens fɛ mais olu ye mɔgɔ kelen ninnu ta k'u ladon gouvernement kɔnɔ donc u ɲagamina m'a faamu u ɲagaminen donc dɔw bɛ CNT kɔnɔ dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ mais olu de ye parti ye kulu ye minnu ye i bɛ ka accompagner o maa kelen ninnu donc chaque fois ni ko gɛlɛyara dɔrɔn il revendique le pouvoir donc ambition min bɛ transition na o tɛ lajɛ transition kun tilenna o tɛ lajɛ et bi an bɛ gɛlɛya jumɛn kɔnɔ transition ka soutien bɛɛ yɛrɛ kelen don o de y'a to ni mouvement ninnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sinon n'a kun y'a sɔrɔ y a un cadre approprié un politique au sein de la transition min hali ni ko i bɛ transition fɛ bi i bɛ taa fara kulu jumɛn kan transition yɛrɛ dɛmɛbaga bɛɛ fara-faralen don donc kuma dɔw bɛ ka bɔ transition dɛmɛli kɔnɔ nin ye sɔrɔsiw ka mɔgɔ ye a ye nin ye nin mɔgɔ ye a ye nin ye M5 mɔgɔ ye o de ye kuma jugu ye o de ye kuma jugu ye o bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que bi an bɛ yɔrɔ min na an sera période transitoire ban yɔrɔ ma ambition bɛ ka na bɛɛ la donc bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ président ye donc sɔrɔsi ko tɛ foyi ko tɛ ne bɛ fɛ ka kɛ président ye donc Botokolomajɛ don n'i y'a ye non aw t'a dɔn yan fɔ an minnu tulo ka bon a ye taa kɔfɛlaw la donc mɔgɔ dɔw bɛ ka don mɔgɔ dɔw la o de y'a kɛ chaque fois politiciens tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bari sabula ambition bɛ mɔgɔ caman na gouvernement transition yɛrɛ gouvernement kɔnɔ ambition bɛ mɔgɔ caman de la donc an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na olu ɲɛ t'o la an bɛ fɛ ka min kɛ olu ɲɛ t'o la tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ min na olu ɲɛ t'o la mun bɛ yen sisan an bɛ fɛ ka fanga yɛrɛ de ta donc gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ la mais ni ne kun ye transition fanga tigilamaw ye i ni mouvement patriotique mɔgɔ kun bɛ sigi de an bɛ baara ka dan nin ma a y'an dɛmɛ ka taa nin sira fɛ mais mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ jɛ fanga la n'an ka ambition tɛ kelen ye
donc bi o de y'a kɛ fɔɲɔgɔn caman bɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugu ma an ŋununukanw bɛ yen nin ye nin ka mɔgɔ ye dɛ nin ye nin ka mɔgɔ ye dɛ i ɲɛ b'a la an y'an sen bɔ a bɛɛ la anw tɛ mɔgɔ si ka mɔgɔ ni transition ka mɔgɔ tɛ. nka bu ni ma min faamu maa kelen minnu tun bɛ kunun k'olu bɛ transition fɛ n'olu tun bɛ ka bɔ ka transition juguma don don nka bi olu maa kelen de bɛ transition contre la fo ka tila ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bɛnbɛnbɛn kulu dɔ sigi min ye ka se ka transition ka bɔ a dagolo kan. mais a bɛ kɛ ten de o n'i ye transition ka premier épisode jateminɛ ka lajɛ o hakilina caman bɔra Mamudu Diko la o premier ministre bɔra Mamudu Diko la o CNT mɔgɔw bɔra Mamudu Diko la donc olu ye san kelen kɛ ten mais en réalité transition tun bɛ ka taa yɔrɔ min na ani minnu yɛrɛ ye coup d'état kɛ olu ka hakilina tɛ kelen ye olu ka responsabilité ta ka Valan jɛngɛ Valan jɛngɛnen fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na o fɛnɛ ni Mamudu Diko ka hakilina tɛ kelen ye c'est transition sɔrɔsiw bɛ ka taa yɔrɔ min na sisan donc sisan nɔ aw ni Mamudu Diko ka hakilina tɛ kelen ye mais aw ɲɛna k'a fɔ ko Mamudu Diko de ye transition kun fɔlɔ organe mɔgɔ fɔlɔw da aw ma o mɔgɔw bɛ CNT kɔnɔ yɔrɔ to bi olu normalement an bɛ don min na ko bi CNT kɔnɔ membre minnu bɛ yen olu de kan ka jigin ka taa base la ka taa transition ka hakilina expliquer loi minnu taara ka t'o expliquer ne ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ne ye société civile ye ne ye journaliste ye ne ye o kumana fɛn min ye sɛnɛkɛla ye o mɔgɔ minnu taara k'o don CNT kɔnɔ olu de kan ka jigin ka t'u ka base la olu fana bannen don ma parce que olu bɛ ko fila de la olu bɛ hakilina fila de la hakilina fɔlɔ ye mun ye n'ale ye transition mangoya don min na je vais rejoindre l'autre côté. Donc, vous devez faire perdre. Mais il y a la transition mondiale. Bi, a mɔgɔ bɛ sɔrɔ su kɔ, mɔgɔ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ, olu bɛ to kɔ. O de y'a to CNT kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ mɔgɔ naani de bɛ animation politique kɛ. Ah oui. Mɔgɔ naani dɔrɔn de bɛ animation politique kɛ. N'a bɔra bi fɔma tɛ kɛ yɛlɛko mɔgɔ ni fɛn bɛɛ ye. Fɔma bɛ ka min ɲɔgɔnna kɛ. Ni CNT kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kun ye nin ɲɔgɔnna kɛ. Chaque fois sɔrɔ mɔgɔw ye transition ta sira faamu. Mais mɔgɔw dalen bɛ transition kɔnɔ. U bɛ ka walayi bila u ni transition tɛ dɛ u ni transition tɛ dɛ u dan bɛ ka jan de da fo ka diɲɛ wuli parti politique ninnu tɛ kɛ sɔrɔsi ninnu fɛ fo ka diɲɛ wuli ça veut quoi la façon dont ils ont mal accompagné IBK u b'i to yen de fɛn kelen min ka d'u ye o ye mun ye i ka don u ka mɔgɔ ni justice cɛ i ka don u ka mɔgɔ ni minɛli cɛ i ka don u ka mɔgɔ ni kɔrɔfɔli cɛ n'u ma sɔn ma o mɔgɔ kelen de bɛ taa fara ni mɔgɔ kelen ninnu kan minnu filɛ ka wuli nin a bil'i kunna ko nin parti kelen minnu bɛ CNT kɔnɔ dɛ o mouvement bolofara dɔ de b'a fɔ wa o y'o kelen de fana kɛ IBK la maa kelen minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ EPM kɔnɔ Ensemble pour le Mali kɔnɔ o mɔgɔ kelen de tun bɛ ka appui di IBK yɛrɛ kɛlɛli baara ma n'o ye mouvement patriotique mɔgɔw ye o système kelen o bɛ ka na n'o de donc ko ye ko fila ye sɔrɔsiw kun kan k'u ka décision ta ka gouvernement bɛɛ kɛ o kumana sɔrɔsi ye ka jigin ka taa donc ni politicien minnu bɛ yen n'i bɛ fanga ɲini temps bɛ di donc an bɛ na ni hakilina kura ye i b'i labɛn mais bi bi in na olu bɛ fɛ ka jamana dilan ka kɛ cogo min na o parti politique tɛ yen min na bɛn n'o ka jamana ta ten Assimi bɛ ka jamana dilan cogo min na ka taa ni jamana ye sira min fɛ jamana k'i jɔ a yɛrɛ la jamana fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ ye an ka fɛn tɛ discuter kɔfɛ o parti politique tɛ yen bi Mali kɔnɔ min na bɛnnen don baara kɛli kama. Non olu b'o mais n'i y'a ye ninnu bɛ bɔ don o don ka fɔ k'u b'u ɲɛ dɔn walayi bilayi s'il y avait un bon volet politique au sein de la transition minnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi u tɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se. Mais cadre de transition bolo politiquement i bɛ se k'i jigi da min kan a bɛ na ko Adama bɛ transition kɔnɔ RPM b'a kɔnɔ a bɛ CNT kɔnɔ a t'a kɔnɔ bon bi bi in na u ni yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ yan n bɛ na mɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo di mɔgɔw b'o kuma min fɔ olu tɛ foyi dɔn politique la an ka fara ɲɔgɔn kan nkalon kuma don n'u don a tɛ mɔgɔ la bɔ kaso b'a la dɔrɔn a ka zone ni fɛn bɛɛ bila bɛɛ kelen mais ka wele min i bɛ ka ɲininka min na ka fɛn sira mun na mais gouvernement ka ligne b'a bolo e ye politicien de mais bari e ɲɛ bɛ n'a y'a sɔrɔ bi ko parti réel bɛ Mali la parti 50 tɛ dɛ mais ko parti yɛrɛ u bɛ yen i bɛ kun bɛ animation politique ye terrain kan u b'u ka bureau sigi u b'u ka instances sigi u b'u ka congrès kɛ u b'u ka baara bɛɛ kɛ mais bi bi in na bɛɛ ko fanga bɛɛ ko ministériya bɛɛ ko fɛn bɛɛ donc n'an ye jateminɛ kɛ sisan bi transition fana ye ala minɛ ka kulu ta parti politique kulu ta k'o don gouvernement kɔnɔ k'o don CNT kɔnɔ bi o kulu ninnu bɛ yen bi olu fana bɛ fanga nɔfɛ donc ils sont pas prêts à soutenir Assimi Assimi bɛ fɛ ka taa yen de o tɛ olu mɔgɔ tɛ avion san na u mɔgɔ tɛ muru san na u mɔgɔ tɛ fofo la o de y'a to don bɛɛ discours ba de bɛ kalan don o don donc orientation politique foyi tɛ yen k'a fɔ transition taasira ye nin de bon nin politicien minnu fana bɛ carré kɔnɔ olu fana b'u profiter o de la
parce que contact de bouni don nche wallahi ne de afi mais bu wal mouvement fana bala de ali mo ko de fina donc ni yo de timina o ye échec foro échec flana e mouye mo ko chama de galonte a transition mo ko jama bu ko te foyite e jama tu ko foy bubu foy ne de afi foy jama mogo mbe mi fina o mogo caman de nana ka galonbaw tigɛ ka fɛnbaw dilan je shoot a u ye mun ɲɔgɔn kɛ ATT ni bɛ k'a la dɔrɔn a bɛɛ galon bibi na ne o de fina a bɛɛ galon an kana taa yɔrɔ jan a to n ka moins ko tɛ jama ye mais n'i y'o ko jama ye fɔnba ninnu filɛ yalala ne mun bɛ fɔnba ninnu bolo foyi fɔnba ka mobili ne kuma dɔ la mun kuma dɔ la sera ta kabine la maro nya fuma fuma ka mobili kuma do la yere ba a wulito re yere ba do ko san papa ou ka parti la te kala je donc mouvement fou de kirelendo mouvement munu be se bakla ma ta fon na fon tout là donc bibina consensus bibina aketo nganga kuma fo bibina consensus politique faut être autour de la transition o de ya ke munu be carré kono ko buga wuli bi ga ko be fen chama fo o lo de ko transition privé partenaire yi wa bugu jigida jonga u ye mɔgɔ minnu lisi fɔlɔ min di transition ma u ye lisi fɔlɔ min di ka transition fanga sigi CNT dɛ gouvernement dɛ administration kɔnɔna mɔgɔ dɛ a bɛɛ ni u jigi b'o mɔgɔ kelenw de kan wa olu de bɛ ka information ta ka d'u ma dɔ y'o fɔ yan dɛ ko ni ale ye min fɔ kɔni ala ta kɔ Assimi de y'o fɔ sabula k'ale b'a kɔnɔ a sen b'a la a bolo b'a la voilà nka bi o bɛ kɛnɛma voilà parce que a y'o fɔ yan ka tɛmɛ voilà a ko donc i bɛna fɛn caman ala ta kɔ i bɛna fɛn caman faamuya o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye ça c'est le choix les choix des dirigeants transition bɛ ka erreur ba de k'olu la n bɛ fɛn saba di ma non n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ f'a ye mɔgɔ tɛ se ka diya ɲɛ ka tɛmɛ Assimi kan mais erreur bɛ yɔrɔ saba la dɛ fɔlɔ ye mun ye ministre min ni transition y'a ta o ministre kelenw bɛ kaso la bi k'u ye wari dun. Donc, ça veut dire que transition doit réfléchir 1000 fois avant de choisir les gens. Non, à ton là, ministre Mounou B, nous transition kono, nous comme transition kono. 2 ans kono, on me kelou yera malversation dollar, même si c'est des présumés. Kelly. Directeur Mounou nomina au directeur kelou et se retrouve en prison pour malversation pour détournement. Présumé ou fila. Donc, nous sommes heureux. Ça, c'est les erreurs que la transition doit éviter. Ni be mugota ake mugo ibe minga parcours don ni be mugota ake mugo ibe mun boro don c'est vrai ni nkoro ko vraiment i ngania jelendo ko si mugo kolondo wa bi amelo na bi afo ko mo bagayo atongani ro ato bagayo laisse-moi continuer dans mes idées ni mugota sans fla kono o tigla mo klen kla ka re soro devant la justice c'est veut dire que enquête makanya ça il faut qu'on soit clair mafma o koro enquête de moralité ça va être tigi donc kosobe bon bibina ne bolo transition kan mɔgɔ kala maw de ta ku bla yɔrɔ gelo na parce que an be jamana be gɛlɛya de ko mɔgɔ dɔw kɛra chef ye transition kɔnɔna la u kun man ka kɛ mɔgɔ dɔw kɛra jɔyɔrɔtigi dɔw ye u kun man ka kɛ parce que bunara maden kan ka lajɛ de sira caman fɛ donc n'a m'an farati o échec ni erreur minnu bɛ yen dɛ mɔgɔw b'o de ta k'o iti mɔgɔw mago tɛ effort fɛn fɛn kɛ mɔgɔw t'o si la donc bi n'i ye transition ta k'a lajɛ a volet politique parce que sabula mɔgɔ caman de bɛ yen min mago bɛ fanga la bi mun yɛrɛ bɛ transition gouvernement yɛrɛ kɔnɔ ils font des doubles jeux u mago bɛ fanga la olu de bɛ ka bɔ ka sɔrɔsiw kɛ tan olu de bɛ ka bɔ nin kɛra tan olu de bɛ ka bɔ nin donna tan nin bɔra tan ɲɛ bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ ju a bɛɛ bɛ transition yɛrɛ kɔnɔ parce que bi bi na ambition présidentielle de bɛ yen o de bɛ yen n'o tɛ bɛɛ ŋaniya ka kɛ kelen ye ni Assimi ni ko ye Assimi sɔrɔ a y'an bɛɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ fanga in kɔnɔ an bɛɛ k'an yɛrɛ di ɲɔgɔn ma o de ye kuma ye donc bi des gens qui n'ont pas servi leur parti o kelenw de bɛ gorobinɛ la a dɔw tun bɛ politique la bi la a ye taa dɔw ka dugu la hali mɔgɔ saba t'u dɔn ala mɔgɔ saba t'u dɔn mais o filɛ CNT kɔnɔ nin a dɔw filɛ gouvernement kɔnɔ a dɔw donc mɔgɔ foyi tɛ transition ɲana tiɲɛna olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn na o kuma na n'a ɲana a fɔra a banna n'a ma ɲa a fɔra a banna donc n'i y'a dan ne ma transition ka ka responsabilité ta a k'i jɔ a yɛrɛ la n'a bɛ décision min ta a ka politique ko bɔ a la a ka mouvement ko bɔ a la a k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka min kɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la jama ka ca mɔgɔ ɲuman ka dɔgɔ non defu foyi tɛ CNT la mɔgɔw de b'a kɔnɔ hali n'i y'olu bila yɔrɔ wɛrɛ n'i ye kuma fɔ ten dɔrɔn olu tigi kuma kan ne tɛ baara kɛ n'o ye ne kan mɛ maa minnu bɛ CNT kɔnɔ n'u bɛ double jeu la ne kan bɛ o de ma donc o dun tɛ CNT ko ye o mɔgɔw bɛ gouvernement fana kɔnɔ nin gouvernement kelen kelen o mɔgɔw b'o fana kɔnɔ o gouvernement min cira o mɔgɔw tun b'o fana kɔnɔ minnu bɛ ka bɔ bi ka kuma caman fɔ
u ka kuma caman fɔ an tulo b'u la koyi u ka kuma caman fɔ dɛ. u bɛ fanga kɔnɔ wa u bɛ tila ka kuma caman fɔ. non a dɔw bɔra fanga la dɔw tun bɛ gouvernement tɛmɛnen u ka kuma caman fɔ mais jamana mara t'o ye o. a t'o ye. bi an bɛ ka taa bolo min kan. ni e b'a la e b'a fɔ ka ɲa ni e taara e b'a fɔ ka tiɲɛ. bi an bɛ ka taa bolo min kan. an bɛ don min na ko bi transition mɔgɔ bɛɛ kan ka kɛ ambassadeur de. transition fanga mɔgɔ kelen bɛ ka kɛ kumada de. bɛɛ kan ka jigin base la. bɛɛ kan ka explication di. bɛɛ kan ka transition ka kunkilenna ɲɛfɔ ka ɲa. Assimi ye fɛn saba min fɔ les trois principes là bɛɛ kan ka se k'o expliquer ka ɲa. an Ablaye Mayiga taara Ablaye Mayiga est militaire. mais il a su bien défendre l'esprit du président de la République et de la transition plutôt. C'est ça qu'on appelle un chef. Ça veut quoi? Hakina orientation politique mais transition boulot. Aya be expliquer Kidal. Amen de chef yo. Il va appeler Mega, il va appeler Docteur Kaladje. Mais avant de tribune na, bi ne transition ka diplomatie modèle ta Kaladje. Abetane net. Mais diala mais ASC ngono. Sente ou le gouvernement ministre du même ça ASC renya fanya kanya. A sente mamu ça ASC nya fanya kanya. Donc bi ni a danema. U ko wari fana tɛ ta u bɛ ka taa bolo min kan tubabu kɛlɛ tubabu ni mɔgɔ dɔw jɛra an mɛnna olu ma jɛ tubabuw kɔ dɛ tubabu finmanw b'an cɛla dɛ bi u bɛ ka taa bolo min kan u ko responsabilité ta u k'u hakili to choix la u kana mɔgɔ kuma la mɛ u k'a bila u kunna jamanadenw de b'u kɔ u k'a bila u kunna jamanadenw o de y'a to mouvement min bɔra consensus yɛrɛ tɛ mouvement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko jigiya kura mɔgɔw bɔra communiquer u bɔra communiquer kɛ a y'a lamɛn nous soucieux avons été surpris de découvrir via les réseaux sociaux une déclaration émanant d'un regroupement d'associations politiques au siège du centre de Imam Mahmoud Diko et en présence de quelques membres de la CODEM représentant Djigia Koura réunis autour de la sémence. Cette déclaration a été suivie par une interview accordée à l'AFP par Al-Hussein, par Hussein Amian Guindo, président du parti CODEM, appelant à un rassemblement pour une opposition forte et assumée face aux autorités de la transition en cours. Nous dénonçons d'une part les comportements de certains de nos camarades présents à ces points de presse et d'autre part l'interview du président Hussein Amian Guindo qui n'a pas été débattu au sein du bureau national et qui n'a pas encore moins fait l'objet de consultations à nos militants à la base. Bon, il y a donc une démocratie ou démocratie est un principe. Bon, c'est des gens qui n'ont pas besoin de leur parti. Ça veut dire que les politiciens n'ont pas de parti là. Les partis qu'on a appellent les Kaira Foko, ou Tramousi, et Tomissi, nous avons siège là. Comment Jenai? C'est que mes bras tranchons qui est à militant ou Majena Hakinai. T'aimes tranchons et mes barrages manqués. Tiens que mes bras phobie, télé na radio la partie Nyamodo, n'était tranchant fait. Au comme Chaman Bimbi sont d'accord avec la tranchant. Donc les politiciens nous flânent, ils n'ont pas besoin de leur parti. Bon, Ali Kassamé politique la Watimna, nous nous retrouvons à partir là. Billahi Barayo, en combien de la conférence de section, à Bioukouna, on vous dicte le nom des candidats. C'est pas parce que la base qui choisit le candidat. Non, politiciens club là. À moi citer ni parti nous na, mine la base consulter ka des gens. Mais prévez-vous flâner hein. Prévez-vous flâner. Prévez-vous flâner. Donc base pour ka 1000 fois 600. Donc ou be ta do mouvement na, ou be fanga kele, ou be hakinonta sans avoir consulté la base. Bon, il y a donc une unité dans politique. Voilà, pour la transition de la qui, il n'y a pas de quoi, quand on a fait pour entrer dans le pour le majati. Au lieu de nous attendre, on est jati. Communiquer flair. Voilà. Donc, c'est des gens où vous partez de la Sambi, ça va, sans mourant, sans mourant n'induru, tu étais parti pour nous lutter, nous étions partis pour nous lutter, parti ministre au loup, parti directeur au loup, parti candidat au loup, parti, on a fait un tempo au loup, on est démocratie. Donc, alternance faut être là. Donc, en démocratie, ça fait quoi? En méthode au lieu de faire des fois, ça c'est on va s'écouter au parti président. Aïwa, pour moi, maintenant, Alpine, Ningalé Tchoya, aïe, de faille, bitate que passé mini, en abre de Sekadaka, mi est pagi, batchamambe à Kadamne, Kapmal Plus, Info 727, Malkura Web TV, Kabala TV, Ani, BMD Media, Katase, Agnon Chamama, nous, Brésilien, voilà ça, Kadjan, nous, Chari, Jean Fantan, Nani Brésilien,
an b'a fɔ a ka partager ka like ka ca sabula nin waati na an b'a dɔn k'a fɔ Facebook ale ni Faransi bɛn bɛ compte la min ye ka se ka page baw k'u ɲɔnguru sen fila kan walasa an ka kunnafoniw a kana se ka sira sɔrɔ nka fɛn min bɛ se k'a to a bɛ tɛmɛ sa ka sangalabaciw kɛ a ka sɔrɔ aw ka sɔrɔ ka jɛmu caman bila ka kɛriw caman bila ka partager diɲɛ fan tan na bɛɛ pour que jugu minnu bɛ n'u tɛ fɛ k'a ye u k'a ye donc an filɛbagaw an b'o ɲini fɔ a ka partager ka caya aw kana se ka partager la ni commentaire la wala b'a to page ninnu u bɛ tɛmɛ hali laɲini min ma ko fɔ walasa an bɛ taa ni ɲininkali kunnakun ye Bubakari Jawara toujours an b'i bolo min ye nin waati in na an ka minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛn bɛ kuranko ani jiko ma a bɔra ka laseli dɔ kɛ Malikura taasira kan sabula ɲininkалiden y'a ɲininka k'a fɔ ko sunkalo setɔ filɛ nin min ye kuranko ye ko yala ko waleya jumɛnw bɛna ta walasa an ka se ka kuran sɔrɔ nɔgɔya la a ye laseli min kɛ a ko ni ala sɔnna ko gouvernement kɛlen bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan pour que kuranko ka se ka sabati sunkalo kɔnɔna la o dɔ ye mun ye ko kuran taji minnu bɛ kɛ kuran na kuran bondo minnu na ko olu bɛna nali daminɛ ni ala sɔnna ko ji siraw fɛ ka bɔ fo tubabu jamana kan ka na se Senegali ka bɔ Senegali ka na se anw yɛrɛw fɛ yan Kaye dugu min bɛ n'an ko Amidedi ko ni ala sɔnna ko bato bɛna boli ka na fo Amidedi waati jan tɛmɛnenw na Abubakar Fɔnba ni ale bɛ CNT kɔnɔna la ale ye laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko min ye bato in ko a bɛ se ka na anw fɛ yan Mali la maa caman tun ye kuma in kɛ yɛlɛko kuma ye k'a fɔ ko Mali bɛ se k'a ka port créer a yɛrɛ wa Mali bɛ se ka port sɔrɔ a yɛrɛ maaw ye a kɛ yɛlɛko kuma ye nka an ka minisiri bɔra ka laseli min kɛ k'a fɔ ko taji bɛ se ka bɔ min ye tubabu jamana kan ka na se Senegali ka bɔ Senegali ka na anw fɛ yan bato na o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɔba ka kuma ko tiɲɛ don Bubakari i ye ko in ye cogo jumɛn na kunun ko yɛlɛ kɛra nin kuma in na nka bi minisiri dɔ bɔlen filɛ k'a sɛbɛntiya n'i ye maa min bɛ je parle aux croyants mɔgɔ minnu bɛ ko dɔn n'u dalen don kow la n'i ye kiraw natɔ lajɛ kira dɔw a fɔra k'u fataw don kira dɔw gɛnna k'a fɔ k'u tɛ fɛn dɔn kira dɔw bɛ yen a fɔra k'a fɔ ko u n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni mɔgɔ ɲuman bɛ kuma i bɛ kuma don min danga ma mɔgɔ denninw b'i lagosi u bɛ kuma caman f'i ma an b'a fɔ ma ko AMVH n'o ye organisation OMVH plutôt n'o ye organisation de mise en valeur des fleuves sénégalais OMVH OMVH mun filɛ nin ye n'i y'a hakilina ta k'a lajɛ a sigira mun kama ale sigira an dugu saba bɛ jɛ ka kɛ kelen ye Mali Sénégal ani Mauritanie Bagayogo i b'a kun dɔn a kun ye Mali bɛ a ka baraji bila ka Sénégal irriguer ka Sénégal sɔn sɛnɛkɛfɛnw na ka ji d'a ma ka Sénégal sɔn balominɛnw na en retour i b'a dɔn an bɛ min sɔrɔ le couloir navigable bateau tun bɛ continuer de ka na fo Mali la c'est à dire an kun bɛnn'o de kan o sen fɛ Mali de y'a ka baraji saba ta k'a don OMVS kɔnɔ n'o ye barrage de Manantali barrage de Gouina ani barrage de Felu o baraji saba ça donne 380 mégas o baraji saba dɔrɔn o saba bɛ Mali bɔ fo k'a tɔ to o don dangabɔ tun bɛ Mali bɔ fo k'a tɔ to mais munna Mali y'o ta k'o di Mali natara k'a fɔ Sénégal bɛna couloir navigable dɔ de dilan AFP agence France Presse agence France non AFD agence France pour le développement quoi olu de tun kan ka projet financier mais bi Mali ka baraji bɛ ka Sénégal irriguer Sénégal balo bɛ bɔ anw ka ji de la anw ka baji fleuve kelen fleuve Sénégal kelen an ka baji an ka part an ka ɲɛ bɛ baraji kelen na OMVS baraji kelen na o de bɛ ka Sénégal irrigation baara kɛ en retour an ka min sɔrɔ ça c'est le couloir navigable donc k'a fina projet in tun bɛ yen a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye malien commerçant kana sɛgɛn tracasserie la ka taa fo mol 10 fo mol combien ka taa Sénégal port la ka k'u bɛ taa minɛn ta donc Fɔnba ye kuma min fɔ a ka bon mɔgɔ denni hakili ma i tɛ se k'a ye o nafa fana sira fɛ tun o baji mun fana filɛ o kɔgɔji mun filɛ n'a kun samana ka na a bɛ sama ka na a financement kun bɛ bɔ min i b'o dɔn bɔgɔ min bɛ bɔ a la fɛn min bɛ bɔ a la o ressource min bɛ sɔrɔ la sanu ale ni fɛn minnu bɛ sɔrɔ o ji duguma sɛbɛn n'i y'a bɔ sa a kaba jukɔrɔla nafa o de tun bɛ k'a financer parce que on suppose k'a fɔ ko wari ko min kun bɛ sɔrɔ a la sanfɛ à peu près 3000 tonnes d'or ko kun bɛ se ka bɔ a la parce que a bɛɛ kun ye sanu bɔ dingɛ kɔrɔw de ye ka taa o de kun kan o ye mais a projet ko bi bɛ ne bolo yan dɛ. A bɛɛ maa dɔn kan ka baro bɛ bɔ ka sɔn b'a bɔ k'a yɛrɛ la ça c'est rien non mɔgɔ denni ka lagosi i b'o to yen maa dɔn ni y'a faamuya Bagayogo n'an bɛ interview la a ka di ne ye k'a to n'o tɛ a bɛ mɔgɔ participer kuma kɔnɔ donc Fɔnba ye kuma min fɔ o de nalen filɛ bi in na minisiri bɔra ka kuma min fɔ a ma gɛlɛya ju fɔ dɛ minisiri kun kan k'o fara kan bi in na non gɛlɛya bɛ yen dɛ carburant minnu commande kɛra an n'a nana a tɛ se ka gɛlɛya ban
20 millions de litres au Niger, 19 millions de litres au Togo, 4 à 5 millions de litres au Sénégal. Mais il reçoit le premier marche, fiol Munkangana, des dizaines de millions, le cargo mieux, au tuant le 1er et le 2 mars. Il y aura un bébé courant couvrir. Il y aura un bébé d'atout. Ni 20 millions et 30 millions de litres à Soukajité. À Blaroté. Voilà. Ah, c'est ça, à capacité de Omabu, c'est 500 000 litres. On a tout reboire. On a pour courtoyer à tout bon. Sans jouer à fin tout bon. Donc, Nitra Bibi n'a pas de carburant takananaï. Kaka Kivu kono. Il y a que Kivu kono. Faut à décharger des camions à 5 tours. Moro ni bra famia ou bien soit il ni double quantité et bien faut là que Kivu kono donc nous me jo donc camion me immobiliser ka jo kamé et ce commerçant na soma et ce commerçant na soma kam len aga ale ka camion ga joni donné ate sara perdu kono so blana jo nya sara donc au koro wori min na bora énergie kono ka fo ko ni stockage me glan stockage reti bi transition du sura ko du ka carburant chama ko manike ni a be fra ça va dans les 50 millions de carburant 50 millions de litres plutôt 50 millions de litres. Bon, Ebo Blami. Ebo Blami. Ebo Blami. Donc, Fomba est comment il faut. Allah a tient bang. Mais deux minutes que vous Fomba gagne Akina défend. Moro kumbiga yelo ko moray. Moro kumbiga chetri bolay. Comment tu vas me filmer? Il bi manque. Mais bi carburant me kabo Sénégal bi kana. Les 4 millions 500 000 litres avec un système de là. Donc le navire doit continuer. Quand on fait Andidi, quand on terrain bataille, au terrain fait la bena, au terrain fait Congolo glanan ko fait beba, au voit qu'on 30 voit qu'on gagne dollar kata. Mais anti encore comme là, ministre est comment il faut, mbala ko de la clé. Ka faut comment il comment jelendi. Comment il comment jelendi. Mais ministre est démarché minké, aka continuer au fait. Akana jigi da carburant. Ministre de la Sénégal, Kata Mauritanie, Kata y est ministre voir, Kata fouillé. Bon, OMVSI plutôt. Aou Mogotaka parmi na Ayadama. Parce que nous avons Sénégal là. 2002-2007, Sénégal comme crise énergétique qu'on a. Mali a parti du Sénégal, ka Sénégal demain. Bon, maintenant toi vous n'avez pas un Brésil ta otage là, baro yeminge. Mali de na 2015. Ay 2015 mo wole kana ça. Et 2015, applaudissez wole kana. Applaudissez et donc on a au moins des directeurs qu'on a des Maliens de ma. Ah, à directeur qu'on a des Maliens de ma. Mali de Ouakale Gérard. Et quand Gérard? Quand des Mauritaniens ma. Mauritaniens a passé Sénégalais ma. Au Sénégalais il y a Malien bidou nous woro de guerre. Manatal ka au club là. Malien bidou nous woro. Ministre de visite ngeo donc Afrika contre ni kawi. Malien bidou ani woro u yo de gain côté bo barala. Directeur mi on veut qu'on a sans quel barrage entretien traqué. Allez mo kota là. Sénégal côté Courana. Mauritanie côté Courana. Donc Mali qui a un problème ni. Donc baraji jolin torati malé on dit baraji tient kabla wala samsa ta carburant ka ça veut bila bena de koy donc ministre bora o dongo ka directeur wole mi o to ministre ka Sénégal fo yoro la ay directeur wole directeur ko mi directeur be ke Bamako yande abta manatali kalo kono shekli o ta banene baraji entretien makeni ya 100 kili na budget bolenu ay malin bidou ko mingue ayo fallait sénégalais moi en worola toutes les manœuvres locales ni nga di manantal kawma est-ce que ba kala ma ya beke sénégalais ya mo bege o dungo ka bege donc bibina kuma mu ya manga baraji saba récupérer wa ambe ou bien entachi là ça fait quoi a carburant ko une solution inde anga baraji saba finu et felu goina Maronia Fomia, Ani et Manantali, ça fait 380 mégas ante OMVS ko la blé, ante fouille la blé parce que normalement couloir qu'on a kana badji da anma. On be di Sénégal ma. Sénégal qu'on a badji da comme ko comme blé akai. Ministre de fouina. On veut que ni fin du mois na en mo banga baraji courant. Voilà. En mo banga baraji courant. Production de on directeur là. Ko wa quand mo directeur là ko ba baraji banga dugulu ça veut kakai. Oui, surtout de créer, mais une société du droit malien, au CIMAF, moi quand Google qu'on va dire. CIMAF. Au CIMAF, c'est l'Afrique on gagne quoi fait. On devait OMVS géré par Sénégal et la Mauritanie. Nous avons barragé si à Saint-Afrique. Alors, on nous monte Kouana, on est mort là. Donc, c'est ça que transition et réparation de la Libye. Voilà, transition ma baradam. Donc, avec réparation de la transition de la position qu'on a de glania, comment faut que transition de Libaye.
Ça veut quoi? Il y a quelqu'un qui a dit donc, transition est baramina. Bi, avec la taille de la bonne ministre de Joro Mingaodo. N'a ma fait, aïe, sur sous Blata Baraji, Mogobe Gain, car Kabulu Samakabo et Kasamaka Malita. Bi, l'animal est au courant d'affalé. Ni mi de qui brama Barajila. Malo Mogo courant de là. Malo Mogo Kumachama Inaboy. Malo Mogo courant de là. Donc, aïe, Baraji, capacité, Minon Samakananaï, à Mota Toshila. On s'en fout. Ante OMVC. Namanya Sénégal, Badji Samakana, on fait. Nama Samakana, Badjimi. Rami. Mauritanie yɛrɛ ka k'ale mɔgɔ t'a tɔ la Mauritanie fɔ ministre k'ale ta da t'a la a tɛ fɛn ko la gazi yɛrɛ ale fɛ yen ani Sénégalais central gazeuse dɔ dilan u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɛn bɛɛ dilan u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛnn'o kan donc baraji in kɔni y'an kelen kungo de donc k'a f'i ye kuma nɔgɔma ye min ye an kana an jigi da carburant in kan an tɛ se ka bɔ ni carburant in baraji minnu tiɲɛnen don k'u la wuli Sotiba ye 20 mégawatts a fililen filɛ Sotiba 20 mégawatts 20 mégawatts dɔ ɲɔgɔn kurantigɛ la wa Manantali, Selenge 44 mégawatts. Selenge a 4 tribunes. Chaque tribune donne combien? 11 mégawatts. 11 mégawatts. 11 mégawatts. Au 44 fera et ce débat 20 gars. Oui, Johnny. 60 de quelques. Au fera au moins Albatrosiga. Kai. Tu sais, on peut influer quoi ici, Bakalama, d'abord, Dedo. Mano. D'abord, Dedo. Malheureusement, on peut faire un courant. On a d'abord courant. Mala, né, il a eu du mouvement. D'abord courant. Mala. Mais il y a un mouvement. Il y a un système codifié. Donc vraiment, quand il faut qu'on ait un mando et vidéo jana, vidéo jam jam mani malais. Aïe, amateur abou. Et ma ba, n'galma ba. Avec un tirage sur ma bande. J'ai fait qu'à ban. Ah, vous gâtez ça. Aïwa, vous n'entendez pas boy. Aïe, information sur l'ambi faut toujours. Mi est ameta Guinée. En quelque fait, d'amana kafa. Ko coup d'état créé. Coup d'état mindo. Coup d'état maqué. Tu m'y à la baie. Na dunia de coup d'état ke akaministre la ma chama ma famia sabla communiquer flabora ka tu ngona asima ja oh a communiquer no akona ko ka cha sabla mene mo bala ko gardu bon ministre ko dala ministre le bolo ka bo fen bela ma chama ke ko ne coup d'état façon juin yala bi se ka nyefol ke malo yi am se ka famia wa sabla an were ma do nyinga olu ko u fela yi miye ko population ni dumia tika ngon famia ko sabla population be fere u ni mali de ka fa ngon ka mali be stramika ko de kadi population yi wa ko mi gouvernement refene ko gouvernement me mali be stramika ko de kadi gouvernement re ko nga ko dumia na muso be stramika ko to ka sre yala ni kuma nunu be sabati de wa ko bien nunu ye kuma ye munu be foye so fait ki Barayo mina Guinée problème fié ka ban ate wuli min ko quoi ba mana mina solution di ay wa ni partager aya kala kama kan partager ame domne ko bi il y a des mercenaires français ou de Guinée. Guinée, on peut venir, on sait comment c'est là. On y a où a nous photo. Ou de Guinée, nous ratons de Guinée forêt. Et Doumia nous t'es présent quoi. Wal moro doni qui veut comment il wal présent d'oya. Doumia nous fait né. Il va moi me remettre jamana un présent là, Afrique présent là, na monsieur toi oui. Abli kuna kaba monsieur kabaral. Moi me remet Kabe président là, quand monsieur Touabouye, avec Touabouka Baral. Ah non, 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 Doumia, tu connais que Doumia n'a pas eu. Aïe, à te où? Et ma femme, on va dire une femme fort. Ça veut dire que le problème, on a problème, t'as deux, il y a un problème. Doumia a été le deuxième président consulté pour la question de l'AIS. AIS hakina tara domina Doumia Burkina kɔfɛ Doumia de kɛra dugu filanan ye min consultera k'a f'a ɲɛna ama kala ya to gɛnɛ voilà o de y'a kɛ AIS bɔtɔ CEDEAO la AIS président ye lettre ci Doumia ma yɔrɔ an ma bɔ kalama bon c'est une lettre confidentielle k'a ci Doumia ma k'a fɔ an bɛna bɔ CEDEAO la a ko cogo di Doumia ko ok a ye bɔ CEDEAO la mais ne tɛ n ka port kɔni datugu aw la n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna bi la nin kuma tɛ sɔsɔ. Donc Doumia est mis for la France n'est pas du tout contente de Doumia. Et Doumia comme ministre d'OB qui traite aussi avec les Chinois, Bauxite Cola. Chinois qui entreprise de bras Bauxite Bo. Au lieu n'a pas bala de Doumia kun. Doumia au n'a pas Doumia te fait qui demande faire quoi français là. Donc il y a des Doumia ministre de compte gelé. Doumia menacé les mbade do. Il reçoit pour communiquer que ko kele bina wuli. Ko ba do mindo. Côté kuku ga masaru gadu. Donc Guinée fallait de sortir de la terre. À quelle c'est inévitable. Barsabla, Doumia beka ta sira minga. Doumia be feka minke a te français arrangé. Doumia be feka minga a te français arrangé.
Dumia bora kosa na ka kla ka word do ka porla ka porla sama mali minon kama o minam ga bomi irishila e baton fa ka wuli irishila ki kunda afrika a baton clanche be a beta destination Guinée de fene ah non ne che me ka puma de jego ni ta to arranger de donc to bu ya ida ka fo ni baram na to e fene asimu na to de to tani mo ma blene voilà c'est un blé ni ASC dugu flene munya ke chani flene munya asimi ko wadi chani ni fo ka faga munya ke asimi ko wadi chani ma gindo di machine adia mo bola ma gindo di ma mo bola adia chani Bazoum nga morike aller de ou aller de voir asimi nga voyager dans là voyager kumbe à l'intérieur du pays kaira ka fo entre Kidal et Gao, fien ba de wuli son. Mais fien be wuli entre 13h et 16h. Mais fien Tchèque mi be na se ka fien gindo chama ba bula ka doni sra fa we Bazoum ka karamo keni. Aller des français ou ka fien français ou avion kilen dona fien na ka bifo elle a l'Algérie plutôt faux français ou kumba kono. Mais au cas français complicité. Parce que Macron a ni na fait. Wa so ani Bazoum kadi. N'a pas se pour que ale ka mogo muni intervention ga Mali la olu de kele ke dinanguru ka tirusu appui dinanguru France social mi tirusu appui dinanguru o français chama ne be beruju e chama fa olu la Francis aussi chama sara donc pour que lu wo combler il faut que crash d'avion kunga créer donc au kelen kuma mina ibina ka fo o donc au crash d'avion tchenga ala wele de yo provoqué mina bina ni français tama kuma kono mais avec la complicité même de l'autorité française donc doni baka bakundu ou yo tchenga consulter asiminga voyage là le monsieur ou mo de la conseil Bazoum Alassane Dramane Ouattara ani Macron ka conseil aux affaires quoi constitutionnel de kondo franchement tchet to bonango olu de voir là quand il a fait n'a bisa n'a soro asinga ngata voyager de la centre là n'a bisa ka fait nyona ke tché mu fu ebodo akoko mo keme min kanka les 10 personnalités centenaires ça veut mo tant mimbe ni 100 keme ni djeba tofo na mo tanga ngata me djien kono asimo mo la 100 keme billahi me ka sebe de fieta aka ça veut me ka comment sebe la ma de fier pourquoi Niger ba do asi metale romna mais comment défier il a dit ko karsa ma kemem nga teme djien kono ma kemem et c'est matam nga teme djien kono 100 kemem ko fe ni mo be me ka to la kali na be 100 kemem mo ba to la kali asimba mo ko fe a exemple damani tikele mali don ma be kulobena kira rasul sallallahu alaihi wasallam akoko matan fla nga teme ale ko fe o matan fla ku to be fo dine kono wa dine te jogo bulu o ma tan fla fana e baro mo fla be bami mo fla be bo Mali do bo Égypte do bo Irak do bo Iran Mali ta me kelin fi ka kelin to dungula o Segu Amadou halidoliza billahi ni kulanga jamana na bilala bi tachi sikatola wati de sera quoi sera wati de sera akenga ni fo cheye ni tarku taka fui ko yoro ko kira o fo ko bo che keme labam e san keme ngana ke ni che tam to be fo asimbala san keme tam mi ngana ke che tam de to be fo asimbo chetana Bazoum mo gobla ko ka éliminer ko asiminer tay mo Bazoum mo gobla ko ka morike éliminer morike bora kana labzanga dans la zone de 3 frontières o morike o de a fo chami ale de samara glanga di Bazoum na bora na Bazoum wila soma na seno samara kona bo wula da kelenga fangala mo chuto o te wuli quoi o te wuli c'est donné samara kono otanga yenu ga tapi donc chami o samara fladeta kada so Bazoum dala Bazoum na to flade kono wate ima RFI bola ka foko Bazoum nga morike ka beta donda bota RFI dija to morike na bo RFI checkling bi ni morike kumeta pato be ubani Bazoum chedo mami me ko kala ma chami RFI chein ani Bazoum yere c'est pour te dire que asimi ko te kulengay kani sabe kani toala billahi me ga min fina do jabi denedu do jabi ali nunu min bulbul ni femuna
Quand il fait, il met Niger qui est braqué. Kana wallahi mega migne fina. Fengli mese asimina o tonyo. Asimina na mko tonyo doro fuiti sala. Donc chami fleni abi discours kalan kuma ba bi sinsin asiminga. Wa duna ko ina anyetune. As yoro ko chami ka jamana kumna bi mois de février di. Niger kumna bi ou Niger robinet fermé di. Février terminé. Mali bora CEDEAO amba AES bora CEDEAO la février mina. Au février de coup et c'est pas la machani ko nga attaquer. CEDEAO mo blagata Niger. O mo tara Niger. Togo représentant sigilé me kuma mina Niger. CEDEAO représentant sur l'aéroport là Alassane Dramane Ouattara wule ka sigin. Au kara dimanche. Mardi Niger ko nga attaquer. Ouais. Niger ko nga attaquer. Mali communiqué Mali AES communiqué kalanga bojuna. C'est pour te dire que ni a Mali joka fo ni sera Niger ma sera Alema kuma koroma do de ni a Tchani sigira ikile na malla aba kalama murge aba do be gara Tchani sigile no Bazoum ni murge bla nyona komina gara Tchani sigile c'est pour que Tchani n'a pas hésité de prendre le pouvoir parce que aba don tchembe ni ba simi no fe be 100 keme to be fo nte kuma be fiye dongelen quoi amatale ayi nte kuma be fiye dongelen donc me fe ka min fina Mamadi Doumbia ata yɛrɛ bolo mais a bɛ ka taa hakilina min kan tubabu ne t'a ye bɛɛ ka compte joué tubabu de virement k'ale ministre dɔw kun ministre bɛɛ tɛ tubabu ye wari d'ale garde corps dɔw ma non u bɛɛ wuli tɛ dɛ ka tila k'u bɛɛ ka compte fermé koba de tun bɛ sen na donc wali président ka kuma n tɛ n da don o la ka caya vraiment olu débat ninnu man di voilà dugu bɛɛ ka président mɔgɔ ka dugu wɛrɛ président bonya n b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ayi n b'aw deli sa ayisa clim de wala courant wɛrɛ ka ca sa ayisa a ka chef de armée ɲɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan non armée débat ayisa o ye débat jan de ye ça va armée non Assimi commandement militaire bɛɛ wele ka na c'est un long débat kun de b'a la quoi Maron y'a faamuya kun de b'a la a to sini an bɛ débat sur kan n b'o bɛɛ ɲɛfin an bɛ ka posture kɔrɔ de ta militairement an bɛ ka posture non i sigi la an bɛna ko min kɛ non an bɛna ko fɛ Ibrahima Mafia ko confédération de bɛna kɛ yan ko fɛn bɛɛ bɛna wuli yan k'an bɛna jɛ ka fɛn dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà fɛn dɔ de bɛna labɛn fɛn dɔ de bɛ ka labɛn o t'o la quoi o débat man ka kɛ ka tila k'a tigɛ quoi. Voilà. Aïwa, donc en fait, on a quand même fait une vidéo avec bi koni révélation caman kɛra wa ala jara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ne kun ye ani Bumabali an sera ka min sɔrɔ ka da aw ma bi tile kɔnɔ nka ni ala sɔnna sini fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye a yɛrɛ bɔra sisan k'a fɔ Assimi ye a ka armée ɲɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kun min na ni ala sɔnna k'a bɛna don o la k'o ye posture kura ye a bɛn'o de di maliyɛnden cɛ a n'a muso ma Musa an bɛ bi taa an ma ɲɔngiri yan an b'a fɔ an filɛbagaw n'a kanubagaw k'u k'a partager k'a like ka caya sabula page ninnu k'u ɲɔngiri bɛ kosɛbɛ ka da tugu ka bamagajuguya n'u ka ɲinjuguya n'u ka kafiya kan o la sa an bɛ foli da an filɛbagaw n'a kanubagaw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ diɲɛ bɛ